tigi fanga kuna janvier kalo tile 20 ye wele bila joona Hamasi ka finitigi jɛkulu ma bande Gaza la ko maa minnu minɛlen d'u bolo n'o bi wele ko otages ko k'olu bɛɛ lajɛlen labila ko yani ale ka fanga ta kana Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ ka fara o kan farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw bena lase aw ma Saka Tarawele fɛ ninnu bena kɛ aw ka bi araba malikura kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara an ka fasirikɛlaw ka laseli tɔmɔlenw ka Bamakɔ farafinagun kan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ a y'aw bisimila. An balimaw a y'aw bisimila ni ye VOA Banbara ka malikura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ka bɔ studio 53 kɔnɔna la Washington DC. Bi malikura kunnafoniw filɛ nin ye kabiri ntɛnɛndon Faransi jamanatigi Emmanuel Macron bɔra ka laseli kɛ min senfɛ a ye jalaki bi farafina gunkana jamana minnu ni olu bɛ tilebiyan fan fɛ Sahel kɔnɔ k'a fɔ ko u ma sɔn ka folikan kɛrɛnkɛrɛnnen fosi bila ka taa Faransi jamana ma a ka wulikajɔ la ka u dɛmɛ walasa ka se ka jihadi kɛlɛ ka bɔ u ka jamanaw kan o nɔgɔnin tun fɛ kabiri kunu tarata an y'a ye k'a fɔ fɛn min ye Tchad jamanatigi ye n'o ye Mahama Idriss Déby Itno ye ani ka fara Senegalikaw ka fanga ɲɛmɔgɔ kan Ousmane Sonko ni maa fila bɛɛ lajɛlen bɔra ka Emmanuel Macron jaabi o n'a ta o ta maliden caman de ye u ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni Macron ka ni laseli ye Mariam Kuyate VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ y'a ka kuma barani tɛnku maa dɔw la an k'olu ka hakilinaw lamɛn Macron ka ni laseli kan. Min ye Faransi jamana kuntigi ye Emmanuel Macron ale ka laseliw senfɛ a y'a yira k'a fɔ ko min ye farafina jamana ɲɛmaw ye k'u ɲinɛna ka barikada kɛ Faransi jamana ye u ɲinɛna ka folikan lase Faransi jamana ma ko sabula k'u ma Faransi jamana waliɲuman dɔn ka kɛɲɛ ni Faransi ka cɛsiriw ye ka ɲɛsin farafina jamanaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛncɛn fungaw olu dɛmɛli la terrorisme kɛlɛ la. Emmanuel Macron ka ni kumakan ninnu Bamakɔ yan nɔ maa caman de y'a yira k'a fɔ ko kumakan ninnu ma taa u jimi sira fɛ dɔw fɛnɛ y'a yira na k'a fɔ ko a jo don ko baw bɛɛ lajɛlen bolo bɛ i kundonni na an ka maa dɔw lamɛn. Parce que hali bi a b'a yira k'a fɔ a bɛ ka jɔmaya wale de ta ka Africains sɛgɛrɛ hakilina min b'a kunkolo la a b'a kunkolo la ko Afrique ye Faransi précaré de a b'a kunkolo la toujours k'a fɔ ko olu ka fɛn sannen de an ye u ka jɔn minɛlen de an ye o de bɛ Emmanuel Macron kunkolo la. Emmanuel Macron est dans son rôle avec a ka jamana défend comme n y'a fɔ président y'a kun ye de i k'i ka jamana défend i kana mɔgɔ wɛrɛ ka jamana défend o de senfɛ n'i y'a ye k'a fɔ ko Tchad président bɔra k'a jaabi Sénégal président bɔra k'a jaabi u y'a jaabi de olu fana y'u ka jamana de défend chacun des trois sont dans leur rôle bɛɛ b'i ka rôle de la bɛɛ de bɛ k'i ka jamana défend. Tiɲɛ don u ye farafin jamana in caman mara mais bi o farafin jamana ninnu a kɔnɔmɔgɔw ni a ɲɛmɔgɔw u caman ka hakilinaw falenna parce que diɲɛ évoluera san 60 tɛmɛlen kɔfɛ diɲɛ évoluera donc min kan ka lajɛ sisan an ni aw bɛ se ka jɛ baaraɲɔgɔnya la sira jumɛn kan aw b'a ka nafa sɔrɔ min na an fana b'a ka nafa sɔrɔ min na. Emmanuel Macron ka ni kumakan ninnu n'i y'a jate minɛ a bɛ se ka bila minɛn jumɛn kɔnɔ o siratigɛ la an ye wele bila sɛgɛsɛgɛlikɛla dɔ ma n'o ye Isa Kaba ye a bɛna ɲɛfɔli k'a ye. Mɔgɔ bɛ se ka fɛn fɔlɔ min ni i b'o jateminɛ o ye k'a fɔ kuma min bɛ fɔ kabi san caman ka fɔ ko France Afrique ka kɛ i b'a fɔ k'a fɔ ko Faransi ka mara jamanaw de ye anw ka farafin jamanaw ye i b'a ye k'a fɔ a bɛ kuma caman a bɛ dɔn k'a fɔ ko fu bɛ ka siri o dan na o ye analyse fɔlɔ ye k'a sababu kɛ Emmanuel Macron peut-être k'ale b'o fili kɔnɔ waleya ni minnu tun bɛ kɛ kuma ni minnu tun bɛ kɛ ka mɔgɔw kɔ don ɲɔgɔn ma farafinna ye ka mɔgɔw fitinɛ hakili la bibi na halisa ale bɛ o kɔnɔ. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko Afiriki jamana 6 de ye laɲini kɛ ni ka sɔrdasi baaraw dabila ni Faransi jamana ye. AES jamanaw olu de kɔnna k'u ka laɲini kɛ min ye Senegali ani Tchad jamana ye olu fana y'u ta kɛ kɔsa in na k'o fara Côte d'Ivoire jamana kan min yɛrɛ ye laseli kɛla 31 décembre min tɛmɛlen filɛ an kɔrɔ u ka jamanakuntigi fɛ Alassane Dramane Ouattara ale ka san yɛlɛma laselikanw na. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamakɔ VOA Banbara tɔgɔ la. An bɛ taa Gawo mara la jamana kɛɲɛkan fan fɛ sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko dɔ farala siman tɔni sɔngɔ kan u ka mara kɔnɔna la min kɛlen don siman ko gɛlɛya ye nin waati in na o jateminɛliw senfɛ a yirala k'a fɔ ko siman tɔni bɔra 22 la ka kɛ 26 ye min b'a yira k'a fɔ 4 CFA la o de farala kan. VOA ka laselinkɛla Amadidine Umar Diallo ka bɔ Gawo ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka kunnafoni minnu sɔrɔ o de filɛ nin ye.
Ni y'a ye a kalo caman de la siman tɛ bɔ Algérie jamana kɔnɔ kana Gawo tuguni hali mini kun bɛ bɔ Niger kana Gawo o bɛɛ tɛ kana tuguni ka kɛɲɛ ni Niger faamaw kɛli ye ka siman boli Niger kɔnɔ ka parti do interdit hakɛninw bɛna fana o yɛrɛ tɛ ɲɛla tuguni magasin caman de bɛ ni minnu bɛ détail kɛ foyi tɛ o kɔnɔ o magasin bɛ Langolo do Ablaye Wɛlɛgɛm commerçant. Siman tɛ ka feere mun na siman ko de ka gɛlɛ dɔɔni parce que a tɛ na a bɛna mun na n'an taara u bɛ prix mun fɔ c'est pas possible an tɛ se ka san ka n'a feere yan nɔ client mana na u b'a fɔ a ka gɛlɛ an dun bɛ siman dun i bɛ fɛn feere pour que ka fɛn sɔrɔ a la ne yɛrɛ munumunu mun kɛ ce que j'entends u b'a fɔ 20 ani 8 20 ani 7 dɔw yɛrɛ bɛ k'a fɔ 30. an dun bɛna feere yan pour les détails ou bien 1 sac 2 sac tonne kelen mun bɛ débrouiller kɛrɛfɛ olu préféré do ka taa san nɔgɔya la yen nɔ ka na a san an bolo an fana bɛ taa san cogo min na n'an fɔ ko an bɛna feere ka dɔ ɲini a la an bɛ dépasser du kɔnɔna na. Ka se ka siman sɔrɔ bi Gawo hali prix gɛlɛman la o bɛ ye baara ye bi fo i ka taa abakurunba fɛrɛkɛlaw fɛ yɔrɔ minnu kamiyɔnbaw bɛna siman jigi yeli nɔ an nana ka na kamiyon jɔlenw sɔrɔ siman bɛ ka bɔ u kɔnɔ Ibrahim Mamadu ale ye jagokɛla ye. An bɛ siman tɔnni feere 25 ni 400 de la an bɛ siman min feere o bɛ bɔ Niger de kana nka Algérie tɛ kunnafoni foyi tɛ n bolo munna siman tɛ ka bɔ Algérie kana ne kɔni bɛ ka min feere o bɛ bɔ Niger de siman da ka gɛlɛ ka sabu kɛ a man ca sugu la a sɔrɔli fana ka gɛlɛ de. Siman sɔrɔbaliya ale n'a prix gɛlɛya kojugu kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase maa caman ma Gawo kɛrɛnkɛrɛnya la minnu b'u dayirimɛw sɔrɔ siman baaraw kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni baaraw joli ye siman sanbagaw dɔw ka ɲɛfɔli la Abdulmalik Jalo ale ye sannikɛla ye. Gawo ni tile 2 na siman tɛ ka sɔrɔ an kɔni ye entrepreneur an bɛ siman dɔrɔn de baara la ni siman tɛ se ka sɔrɔ manœuvre ani maçon ninnu u bɛ sɔrɔ bɛ dɔgɔya an wulila ka siman ko lajɛ ko a tɛ ka bɔ yɛrɛ Niger la mais an b'a ɲini an ka autorité ma u k'a lajɛ siman kun bɛ 115 000 la sisan taara fɔ 145 000 la semaine kelen kɛnkɛri mɔgɔ ninnu ni ɲininka i b'a fɔ siman tɛ se ka bɔ Niger la ko Niger tɛ sɔn a ka don Mali la ayiwa o bɛ ka o de fɔ n t'a dɔn mun de don an b'a ɲini an ka autorité ma u k'a lajɛ k'a régler ni siman bɛ se ka na AES ko la kɔni pour que an ka jamana saba libre circulation de personnes et biens ka kɛ tiɲɛ yɛrɛ. Gawo Sani ani Fere directeur régional ka ɲɛfɔli la ko ale tɛ se ka i sɔnni sigi ni sɔngɔ kɛlɛ na siman ko la Gawo kɔnɔna na ko sabula siman bɛna tɔgɔ suguya bɛɛ lajɛlen la Gawo kɔnɔ ko ka taa sɔrɔ jamana faamaw ye siman sɔngɔ boloda ka bɛn sefa wari 23 ma jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ hakili jiginna Gawo région ka dala dumuniw ni simanw ni amɔgɔfɛn wɛrɛw de bɛ bɔ Niger ale ni Algérie jamanaw kan sabula sira min bɛ kɛ sababu ye ka Gawo ni Mali dugu wɛrɛw tugu ɲɔgɔn na gɛlɛya caman bɛ o kan depuis lawale jan Imadidine Umar Jallo VOA Bambara Gawo. Na sira wɛrɛw fɛ an bɛna Ameriki jamana kan yan jateminɛliw y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko kɛnɛya ko ani furakɛli o ka gɛlɛn farafina gunkana denw caman fanfɛ minnu bɛ États-Unis jamana kɔnɔ yan ka sabu kɛ sɛbɛnko ani nafoloko ye o kama bi Moribo Danbɛlɛ ka kuma barani tɛnkun Dr Adama Jarala ale ye dɔgɔtɔrɔ ye min n'a sigilen don Oregon o mara la ni a yɛrɛ tɔgɔla dɔgɔtɔrɔso b'a bolo ale bi dɔ ɲɛfɔ an ye dunanw bɛ gɛlɛya min sɔrɔ kɛnɛya ko kun kan. An balimakɛ an ka foli bi ye i bɛ se ka i yɛrɛ kofɔ an lamɛnnikɛlaw ye. N balakaw bɛ bɔ Kulukoro, n falakaw bɛ bɔ Sikaso, kɔrɔbayara Lafiyabugu. N bɛ baara kɛ yan Oregon aux États-Unis. Mun de y'a to e nana ka na dɔgɔtɔrɔya kalan ka na a laban yan walima k'a kɛ yan Ameriki jamana kɔnɔna la? N ye bagi passé 1999. Bon n tilal'o la dɔrɔn n ye bourse sɔrɔ ka taga médecine na Bamako. N ye opportunité sɔrɔ ka na États-Unis. Ne nana en 2001. N ye génie biomédical kɛ k'o kalan laban. N ka sɔrɔ ka médecine k'o kalan laban. E ka dɔgɔtɔrɔya a bɛ boli dɔgɔtɔrɔya kalanbolo sugu jumɛn kan walima dɔgɔtɔrɔya suguya jumɛn kan bi? Médecine interne a bɛ ko médecine générale nka i bɛ spécialisé mɔgɔkɔrɔbaw ka ko la dɔɔni ka fara kan.
ni ngo mɔgɔkɔrɔbaw kabini denmisɛnnin san 16 ne ka kalan b'o daminɛ kasa fo ka taga san ban hali n'a kɛra san 5 bien san 20 ne n'olu bɛɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. I ye gɛlɛya jumɛnw sɔrɔ i ka dɔgɔtɔrɔya baara kɛli kɔnɔna la Oregon États-Unis yan ka ɲɛsin farafinakaw yɛrɛ yan walima mɔgɔ minnu yɛrɛ fɛnɛ tɛ farafina bɔnsɔnw ye? A gɛlɛya a bɛɛ kɛra fo n'a kɛ assurance ko yɛrɛ wallahi assurance ko kɔni de bɛ mɔgɔw kunkolo dimi don o don. Assurance maladie o ye sɛbɛnfura dɔ de ye min bɛ kɛ banabagatɔw bolo n'o b'u bolo u bɛ se ka dɔgɔtɔrɔw u ka assurance maladie b'a dɔgɔtɔrɔw sara dɔɔni wa fɛnɛ olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ dɔɔni sara nka n'o t'i bolo i ka dɔgɔtɔrɔ ye a ka gɛlɛn wa fɛnɛ i ka furaw sɔrɔ a ka gɛlɛn yɛrɛ i bɛ to dibi la. Gɛlɛya wɛrɛw bɛ yen hali ni assurance yɛrɛ b'i bolo ni dɔgɔtɔrɔ ko ok e ka bana ye nin de ye an bɛ nin fura d'i ma ko e ka assurance yɛrɛ ka sɔn o ma n'o tɛ n'a ma sɔn o ma i bɛna fura min ta ka bɔ i ka dɔgɔtɔrɔ bolo o tɛ se ka san n'u ma se k'o wari sɔrɔ fɛnɛ o bɛ gɛlɛya. Mais mun ye kan yɛrɛ mɛli ye n'o ye anglais-kan ye an b'a dɔn e bɛ bamanankan mɛn i bɛ tubabukan mɛn mais i b'a sɔrɔ jamana mɔgɔ wɛrɛw fɛnɛ bɛ na i fɛ yen minnu fɛnɛ tɛ nin kan tɔ ninnu mɛn u tɛ anglais-kan fɛnɛ mɛn kanko fanfɛla la i ye gɛlɛya jumɛn ye? A ma gɛlɛya walayi ne ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ n'u caman bɛ nale n'u ye a fɔ k'u tɛ anglais mɛn surtout mɔgɔ minnu bɛ bɔ Mexique n'u bɛ espagnol de fɔ ka ɲɛ an bɛ traducteurs ɲini minnu bɛ se ka a yɛlɛma an ye wa hali Mexique ta nɔgɔn kan mɔgɔw bɛ na fo arabu jamanaw la fo faransi jamanaw la fo Asie jamanaw la olu bɛɛ bɛ se ka traduction sɔrɔ yan nɔ. Maliden minnu sigilen bɛ Oregon i n'olu aw bɛ ɲɔgɔn kalama wa? Parce que an b'a dɔn ni an ye Ethiopie olu ka mɔgɔ minnu jamanaden minnu ye kɛnɛya kalan kɛ yan i b'a ye u kɛlen don ka don kelen kɛrɛnkɛrɛn u yɛrɛ ka jamanaden minnu bɛ yan yaasa u bɛ taa baara kɛ u ye m'a fɔ n ko fu don sa mais i b'a sɔrɔ wari min bɔ a la a nafolo man ca kosɛbɛ e ni maliden minnu sigilen don Ameriki yan est ce que aw bɛ ɲɔgɔn kalama ni yaasa aw ka nin hakilila sugu lawaleya wa kɛnɛya bɛ se ka sabati cogo min na wa? Oregon kɔni ni maliyɛn camanba de bɛ ɲɔgɔn kalama nɔ wa fana an bɛ ɲɔgɔn dɔn nka ne n'u tɛ n b'a fɔ cogo min olu tɛ ne ka patients ye directement nka n'u mago bɛ ko minnu na en médecine ne n'u bɛ se k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ quoi. E yɛrɛ bɛ fɛ fɛɛrɛ jumɛn ka sigi sen kan n'an ma ye k'a fɔ an b'a dɔn a bɛ fɔ ma ko mondialisation ni o ye duniya yɛrɛ jamanaw kalali ye ɲɔgɔn na bɛɛ b'a dɔn anglais-kan mɛnni bi nafa b'a la ka na kɛnɛya kalan kɛ anglais-kan na kɛrɛnkɛrɛnla Ameriki a ka di farafina jamanaden caman ye bi ni minnu ko k'u bɛ ta ɲɔgɔnna kɛ e bɛ ladilikan walima e bɛ bilasiralikan jumɛn f'u ye denmisɛnninlakaw minnu bɛ kan ka kɛnɛya kalan kɛ farafina dugu la? I bɛ fɛn fɛn dege a kɛra Bamakɔ ye a kɛra yɔrɔ yɔrɔ ye en Afrique il faut que i k'a kɛ ni timinandiya ye wa fɛnɛ i ka anglais dege nka e ye min fɔ a daminɛ la n'a tɛ taa o kɔ o ye bilasirali yɛrɛ de ye i ka mɔgɔ ɲini min bɛ se k'i bilasira a kɛra cogo o cogo ye fɛn dɔw bɛ yen i tɛ n'olu dɔn fo dɔ de ka kɛ i ɲɛ min sera ka tɛmɛ a fɛ min bɛ se ka siraw yiri la min bɛ se ka kow ɲɛfɔ ye hali ne yɛrɛ ta ni mɔgɔ tun b'a ɲɛfɔ ne ni mɔgɔ tun b'a fɔ ko i bɛ nin kalan de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ ka nin examen kɛ i bɛ sɔrɔ ka taga médecine kɛ n'o tun ma ɲɛdɔn ne tun tɛna se ka médecine kɛ o nka sira wɛrɛw bɛ yen mɔgɔw bɛ se ka kɛ sira jumɛn organisation dɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ mɔgɔw dɛmɛ i ka se ka en tant que médecin u b'i dɛmɛ i ka kalan dɔw kɛ wa fana ka examen dɔw kɛ n'i sera k'olu passer i bɛ sɔrɔ ka yɛlɛma aux États-Unis nɔ nka i bɛ taga dugu minnu na gɛlɛyaba de bɛ nɔ santé publique la parce que o mɔgɔw dɔgɔtɔrɔ bɛrɛ t'o dugu la quoi. Dɔnniya kɔmasegili hukumu fanfɛla la bi ne wulila farafina jamanaw fɛ k'i ka to ka segin i kana kalan kɛ sanfɛ kalan kɛ u kunna i ka sɛgɛnlafiɲɛbɔ wagati la wa e hakilila mun de ye o koɲa in la? Ni mɔgɔw ye ne wele ko ne ka taga kalan kɛ Mali la n bɛ se k'a kɛ walayi n bɛ sɔn a ma fɛnɛ k'u dɛmɛ cogo o cogo wa fɛnɛ olu yɛrɛ na ne dege fɛn camanba de la parce que an bɛ médecine kɛ yan nɔ aux États-Unis bien vrai que a kalan ka ɲi nka an ka médecins kotelen don Bamakɔ santé partie dɔw la an tɛ minnu dɔn yan nɔ kosɛbɛ koyi i n'a fɔ maladie infectieuse ninnu an ka mɔgɔw bɛ se o baara la dɛ tuberculose paludisme kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ médecins minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ fɛ ka ne ta ɲɔgɔnna kɛ ou bien n'u bɛ fɛ ka ko wɛrɛw kɛ an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka santé publique dɛmɛ kɛ wa fɛnɛ ka santé individuelle dɛmɛ kɛ. Balimakɛ Dr Adama Jara an ka foli bi ye ni ale ye maliyɛn mun bɛ dɔgɔtɔrɔya la Oregon kɛrɛnkɛrɛnli la Ameriki jamana la i ni ce. Nin bɛna don an ka jɛmukan tako filanan na o kama an b'a ɲini an kanubagaw na an lamɛnbagaw fɛ aw ka to an ka nɛgɛjuru siraw radio fiɲɛ siraw ani an ka jabaranin so kan aw k'an bɛɛ sɔn. Sabula wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu
i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ ni ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso bi a bɛ wele wusula na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma je dissous l'Assemblée nationale o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock what time is it VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa samɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma ka segin ka na aw ma an ka foli baw ye aw minnu bɛ k'an lamɛn ani minnu bɛ k'an lajɛ k'a lase aw ma k'a fɔ aw sɔgɔlen don VOA Bambara ka malikura kunnafoniw na ka bɔ studio 53 kɔnɔna la Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ malikura tako filanan an bɛ tɛmɛ n'o ye an bɛ to Ameriki jamana kan yan jamanatigi kura sugandilen min bɛ wele ko Donald Trump n'a ale ka yan k'i kali ka jamana fanga yɛrɛ minɛ janvier kalo tile 20 san 2025 ye weelekan ni kangarida kan bila ka taa Hamasi ka finitigi jɛkuluw ma k'a fɔ ko maa minnu minɛlen d'u bolo n'u bɛ wele ko otages ko k'u bɛɛ lajɛlen labila ka kɔn ale ka fanga ta ɲɛ ka taa Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ VOA tɔgɔ la George Atino ale b'o lase Donald Trump fɛ ni Hamasi ma Israel jamanaden jagoya minɛnenw labila tile 12 natɔ kɔnɔna la ko dadigi bɛna kɛ kɛlɛkɛkulu in na États-Unis jamana ɲɛma sugandilen ka ciden Moyen-Orient jamana kunkan ni o ye Steve Witkoff ye ale kan bɔ k'a fɔ k'u jigi b'a kan k'u bɛna kunnafoni dumanw sɔrɔ ka kɛ ni Israel jamanaden jagoya minɛnenw ka labilali ye yanni Donald Trump ka fanga ta janvier kalo tile 20 États-Unis marabaa olu kan bɔ k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka tigɛ bɛn ka se ka sɔrɔ yanni Joe Biden ale mun bɛ États-Unis kunna ale ka fanga ka se ka kun cɛ ka fara o kan jamana caman minnu sɛmɛ nin babu in na olu kɛlen don ka Donald Trump ka fanga ta waati k'o jate k'o kɛ don kɔfɔlen bɛn kan ka sɔrɔ yanni don mun cɛ k'a sɔrɔ don bɛ ka sɛnsɛn ka gɛrɛ Hamas ani Israel olu bɛla ka jalakikanw bi ɲɔgɔn kan Hamas kɛlɛkɛkulu yi kan bɔ k'a fɔ ko abada kulu tɛna sɔn ka maa minɛlenw labila ko fo ni Israel ye dan sigi mugujugu filiw la ka ɲɛsin Gaza ma fan dɔ in fɛ Israel fana yi kan bɔ k'a fɔ k'olu tɛna dan sigi san kelen kɛlɛ in na ko fo ni Hamas cira pewu ani n'u sɔnna ka maa jagoya minɛnenw olu labila hali bi an bɛ to Ameriki jamana kan yan an bɛ taa Los Angeles mara la baw tasuma balaka wuli dɔ daminɛna kabiri kunu tarata u ka kungoda dɔ la min kɛra sababu ye ka so caman baw olu jeni maa caman olu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la Kayatu Tarawele VOA tɔgɔ la Californie pompiers bɛ kan ka tasuma kɛlɛ fiɲɛ donna min na ka jɛnsɛn ne ka dankari kɛ Los Angeles mara la tasuma minnu ma se ka faga ye mɔgɔw ka sow jeni arabadon na ne ka siraw tigɛ waati la mɔgɔ bayirika caman bɛ ka i yɛrɛ ɲini wa a ye dankari kɛ fɛnɛ lakanakɛminɛnw na tarataw la tasuma kunbɔlen dugu kɔgɔdugu yan fanfɛla la ka jigin ka taa kɔrɔ yan fanfɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔkɔrɔba bilayɔrɔ dɔ bɔ a sigiyɔrɔ la taamɛnɛ wɛrɛ fɛnɛ min kun bɔra lɛri damadɔ dɔrɔn sanni o cɛ ye Pacific Palisade in belebele minɛ min sigilen bɛ juda fɛ kɔgɔji bolo fɛ so caman bɛ yɔrɔ min kan mɔgɔw ka bolili ka lakana ɲini ye siraw fa ne ka kɛ sababu ye mɔgɔ caman bolila ka taa ka u ka mobili to ka senna siraw minɛ tasuma minnu ye kulu sanfɛlaw minɛ ye foroba baarakɛlaw bali u ka se ka ji sɔrɔ k'a kɛ k'u ka réservoirs fa ka da Los Angeles ka énergie foroba cakɛda ka laseliw kan tarata wulada fɛ kunnafoniw an bɛ to Ameriki jamana hukumu kɔnɔna la Ameriki jamanatigi kɔrɔ Jimmy Carter ka sukoya baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ sen na min daminɛna Washington kabiri kunu tarata ni mɔgɔba in ni o ye démocratiw ka jamanatigi kɔrɔ tun ye n'a bangera George kaw fɛ kɛra Ameriki jamana fanga o ɲɛmɔgɔ ye min kɛra jamanatigi 39 ye a fatura décembre kalo tile 9 san 2024 ka si to san 100 la o kama tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen o baaraw kuntigɛra ka ɲɛsin Jimmy Carter ma hakililajigila an b'a lase aw ma k'a fɔ Jimmy Carter sigira Ameriki jamana fanga kunna san 1977 k'a ka fanga ban san 1981 sukoya baara minnu bɛ sen na Ameriki jamana faaba kɔnɔ yan a yirala k'a fɔ fɛn min ye su yɛrɛ tasibila kɛrɛnkɛrɛnnenw ye o baaraw bɛ sen na Ameriki wasabulon Capitol kɔnɔna la min bɛɛ lajɛlen bɛna kuncɛ sini alamisa o nɔgɔnin fɛ a bɛna ta ka taa n'a ye chrétienw ka église catholique min bɛ wele ko catholique national de Washington o kɔnɔna la
min bɛna kɛ ni tasibila labanw ye u senfɛ jamanatigi Joe Biden ale yɛrɛ bɛna ye o kɛnɛ kan yani u ka sɔrɔ ka su ta ka taa n'a ye a bange jamana la Georgikaw fɛ yen ka taa ka suturaliw kɛ. hali bi Ameriki jamana kɔnɔna la yan subahana mansinw ka kunbɛnba n'o bɛ kɛ Las Vegas n'a bɛ wele ngilɛkan na ko Customer Electronic Show o baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna ɲinanta sigira min kama o de bɛ tali kɛ subahana mansinw olu minnu bɛ kɛ ni ɲɛnajɛ fɛnw ye n'a bɛ wele ko jouer l'intelligence artificielle walasa an ka se ka dɔ ɲɛdɔn o kunnafoniw na Naman Jara VOA Bambara tɔgɔ la ale b'o lase. jirali kɛnɛ min tɔgɔ Consumer Electronic Show a maana mansi minnu bɛ cakɛdaw la ni baara bɛ kɛ n'u ye bɔlɔlɔsiraw fɛ olu ka jirali kɛnɛba dɔ Las Vegas, États-Unis. Holo Connect baarada n'a ka feerekuraw nana mansiw na bɔlɔlɔsiraw fɛ kɛnɛ in kan ni weleli jarilamaw bɛ kɛ n'u ye n'an ko appel video. Julien Sportstra ye Holo Connect baarada in ɲɛmaa ye. I don't see this as the new FaceTime since it's ne hakilila fɛn kura ninnu tɛ ka se fo o degere ma nka ko kura minnu b'a kɔnɔ u ɲɛsinnen bɛ baro kɛcogo kuraw de ma bɔlɔlɔsiraw fɛ min tɛ Google Meet walima Teams barokɛnɛyɔrɔw ye anw fɛ barow bɛ kɛ ni farikolo taamasiyɛn ye wa an ka mansinw na barow bɛ kɛ bɔlɔlɔsiraw fɛ i n'a fɔ aw b'a ka bureau kɔnɔ mansin minnu bɛ baara kɛ i n'a fɔ hadamadenw n'u bɛ wele robo u fana bɛ jirali kɛnɛ in kan robo baarada min tɔgɔ Tombo Thomas Stevens yo ɲɛmaba ye da ni ɲɛw yɛlɛlen don u bɛ datugu fana u tulow u kunkolow ani u ku bɛ lamaga u bɛ jateminɛw kɛ misali la olu bɛ se ka dɔn ni magara la nka robo ninnu n'an magara olu la o ye de i bɛ min nɔfɛ i ko jaabu sɔrɔ n'u ka kumakanw ye Robope ka baarada fana ye ko kura don u ka mansinw baaraw taabolo la n'o ye intelligence artificielle ye Yusuzo ye mɔgɔ filanan ye minnu ye Robope baarada in sigi sen kan. This robot super pad can understand people. Ni Robope ka robow bɛ hadamadenw ka kumakan mɛn u bɛ mɔgɔw jaabi ni hinɛ kumakanw ye n'i bɛ GPT baro kɛnɛ kan bɔlɔlɔsira fɛ robow de bɛ kuma aw fɛ. They have the abilities of from ChatGPT. They can talk with you. UK engineering baarada fana y'a jira k'u bɛ mɔgɔw nisɔndiya n'u ka mansinw ye bɔlɔlɔsiraw fɛ. So it's a brand new product called MiruMe. O ye fɛn kura ye n'a bɛ wele MiruMe. Robo dɔ n'a b'aw hakili jigin denkɛrɛnin na. N'aw bɛ métro kɔnɔ n'aw ye denkɛrɛnin ye n'a y'aw lajɛ o b'aw lanisɔndiya. You become happy, right? I n'a fɔ aw ɲɛ bɛ Consumer Electronic Show jirali kɛnɛ in na cogo min na Las Vegas nin ye diɲɛ kura de ye min sinsinnen bɛ taabolo kuraw kan n'an ko intelligence artificielle n'a bɛ yɛlɛmaw don hadamadenw ka ɲɛnamaya kɔnɔ. Ka da nin kan sisan an bɛna Saka Tarawele bisimila farikolo ɲɛnajɛ o hukumu kɔnɔ Saka i n'u la. Mariam Tarawele i n'u la. Ayiwa mun bɛ n balan kɔnɔ bi. Bita a bɛ sirantɔlɔntan ye farikolo ɲɛnajɛ bunabun kan min ye CHAN ye championnat d'Afrique des nations n'o ye farafinnabu sirantɔlɔntan ɲɔgɔn kunbɛba ye min bɛ farafinna sirantɔlɔntan sodenw kofɔ minnu bɛ ntolantan farafinna championnat na olu ka ɲina ɲɔgɔn kunbɛba b'a fɛ mɔni duuru jamana minnu ka kan ka taa o kɛnɛ kan o joona ɲɔgɔndan in bɛ tan hakilina jiginna jamana saba la ɲɔgɔn fɛ n'o ye Tanzanie, Kenya ani Uganda ye. O jamanaw na Mali ma se ka ye o la ka da kan Mali semɔra tulo na éliminatoire tile filanan ani a labanw kɛnɛ kan Moritani fɛ tagali la tile kelen Moritani Mali Kanankolo ɲɔgɔndan kusigiri na fɛn bin de kɛra Bamako yan Kanankolo fan fila de fɛ o jaabi ye Mali sɛnbɔ ɲɔgɔndan in na n y'a fɔ cogoya min na Mali tɛna se ka ye a kɛnɛ kan Mali sirantɔlɔntan kanubaw n'o ye supporters ye o caman kɔni ma nisɔndiya ani fana a bɛ waati bɔ sisan Mali sirantɔlɔntan gɛlɛya caman b'a la an b'a ye Mali tɛ ka ye kɛnɛ caman kan ani fana u tɛ ka jaabi ɲɛnamaw sɔrɔ min ye forobatɔn ye n'an ko équipe nationale sirantɔlɔntan bunabun kan denmisɛnnin kunda mɔgɔkɔrɔba kunda an ye kuma gɛlɛmani sɛmɛ Mali sirantɔlɔntan kɔrɔ dɔ la a tɔgɔ Mahamadu Sidibe Maha Mali jɔkɔlɔsiba forobatɔn jɔkɔlɔsiba kɔrɔ don ntɛnɛn o ntɛnɛn alamisa o alamisa Mali sirantɔlɔntan kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Amdalayi Bamako yan centre islamique la u bɛ degeliw kɛ u bɛ masala an ka Mahamadu Sidibe Maha lamɛn a y'a yira ko an bɛ dumuni ko bi nisɔndiyako tɛ Mali sirantɔlɔntan na ani fana a ka laɲini ye min ye u ka lajɛ sirantɔlɔntan kɔrɔw u ka u sen don baara la min b'a to Mali tɔgɔ kɔrɔ sirantɔlɔntan bunabun kan a ka se ka
sigi Mali ma cogoya min na ani fana jaabi ɲumanw ka sɔrɔ an ka Mamadu Sidibe Maha lamɛn. Ale nisɔndiyalenba tɛ ten bi parce que fɔlɔ la an kun bɛ jouer tuma min na o y'a sɔrɔ balontan na engouement caman b'a la mais maintenant denmisɛnninw bɛ chance min sɔrɔ bɛɛ bɛ jouer balontan na wari de kama sisan et puis suivi tɛ yen denmisɛnninw bɛ bɔ centre de formation na dɔrɔn u bɛ dɔɔnin kɛ dɔrɔn pif u taara parce que n'i ko hali k'i b'u retenir yan i ni parents tɛ bɛn a la parce que bɛɛ hakilina bɛ wari de kan balontan dun tɛ taa sisan ni base tɛ i y'a mɛn équipe nationale a bɛ daminɛ à la base de n'a daminɛ à la base ni soubassement ka ɲi taalen ɲɛfɛ sanfɛla bɛ ɲa mais maintenant la bɛɛ de pressé mɛ k'i y'a jigi da wari kan mɔgɔ mɔgɔ mana i den bila ko an ka taa don balontan ou bien centre de formation na bɛɛ hakili b'a la dɔrɔn san kelen san fila an ka taa n'a ye pour que a ka wari sɔrɔ ka denmisɛnnin labɛn a bas âge a ka étape kɛ ka yɛlɛ par exemple anw an ye étape bɛɛ kɛ ka yɛlɛ donc an ye balontan fɛn faamuya kosɛbɛ mais ni e ma étape bɛɛ kɛ e y'a daminɛ sisan k'i to cadre la k'i pan ka taa professionnel la i tɛ se ka junior ni fɛn critère dɔn an ka temps na à l'époque i mana na entraînement la science min bɛ k'i kun n'i taara so an ye entraînement min kɛ bi a bɛ mun de apporter soit b'i gɛrɛ coach la k'a ɲininka nin bɛ mun ni mun kɛ mais sisan o temps tɛ denmisɛnninw bolo bɛɛ presselen don ka taa wari ɲini ka wari sɔrɔ anciens joueurs bɛ yen il faut que anciens joueurs ka don fɛn bɛɛ la dans les clubs et tout staff ni fɛnw na e bɛ fɛn dɔ dɔn ne t'a dɔn ne y'a vécu n'i sera niveau de la denmisɛnninw bɛ kala yɔrɔ la ah nin sera nin yɔrɔ la mun de y'an bali tu as la réponse mais n'e ma fɛn min vécu i ma se a niveau la i tɛ se ka réponse dɔn a ma fɔ k'u kɛ fɛn bɛɛ ɲɛmɔgɔ mais au moins ancien joueur dɔ ka don fɛn dɔ la ni fɛn dɔ bɛ yen sisan a bɛ se k'a fɔ ko ah karisa nin y'a kɛ an ka na nin ɲininka a bɛ se ka hakilinata di o bɛ fɛn tɔw développer mɔgɔ kelen hakili kelen mɔgɔ fila hakili fila mais n'a kɛra ko balontan kɔrɔ si t'a la foyi foyi k'a kɛ kɛrɛfɛdɛn très généralement a ko tɛ ɲɛ dɛ hali ni an bɛ kɔlɔlɔ min kɔnɔ bi balontan ni fɛnw na ni kɔrɔbalen dɔw b'a kɛrɛfɛ staff diɲɛ staff bɛɛ bɛ ancien joueurs b'a la balontan c'est une éducation a b'i permettre i kana kɛ vagabond i kana kɛ délinquant dans la rue et tout fɛn misɛnnin caman bɛ a bɛ mɔgɔ tanga o ma et puis quand tu es footballeur là ça te permet de respecter les aînés quand on bɛ jouer tuma min na an b'an kɔrɔw ka silipu ka samara ni fɛn an b'a bɛɛ ko mais n y'o de f'i ye n ko don dɔ yɛlɛma sisan i b'o fɔ sisan denmisɛnninw b'a fɔ ko fa bɛ karisa la o an b'o kɛ jɔn ye donc i b'o fɛn bɛɛ kɛ a kɛlen b'a komi famille. Ni tun ye Mahamadu Sidibe Maha ye Mali forobatɔn jɛkɔlɔsiba siranturanta Bunabu kan ani fana min ye forobatɔn Mali siranturanta forobatɔn degeli karamɔgɔ kɔrɔ kunnafoni dina kunu n'o ye Eric Seku Shell ye ko a kɛra Nigeria forobatɔn siranturanta forobatɔn degeli karamɔgɔ kura ye kunnafoni dina kunu tarata janvier kalo tɛmɛnen san 2024 na Eric Seku Shell hakilina jiginna juin kalo tɛmɛnen san 2024 a ka contrat banna Mali forobatɔn kɔnɔ n'o ye Aigle ye a bɔra Mali la a taara Algérie tɔnani tɔgɔ MC Oran o de kɔfɛ a y'a yɛrɛ sɔrɔ Nigeria siranturanta forobatɔn degeli karamɔgɔya la ka kun cɛ ni kafu ka club ka ɲɔgɔndanw ɲinan ko ligi ale ni kafu. Ayiwa Saka Tarawele an ka foli b'i ye dantɛ foli min na nin de bɛna dan sigi aw ka bi Malikura kunnafoniw na an bɛ foli kɛ ka taa an ka radio partenaires bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ Bamakɔ minnu bɛ Côte d'Ivoire Burkina Faso ani Mali marabolo wɛrɛw kan nin tun ye Mariam Tarawele kumakan ye bi jɛmukan labɛnna Blanche Sanu fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ. Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛ yɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛn ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Bi a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ.